Ara mun bɛ nɔ ara e ka nin ko min kɛ ka da mun de kan dɛ ni bɛ nin kɛ ka da kun jumɛn kan e yɛrɛ t'a kun dɔn ara n'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen nɔ o fɔ n ɲɛna sinon n tɛ kɛcogo ye ka kɔrɔ mun de b'i la ne nimisa i ka furu la ko ka nimisa wa awɔ mun na bari sabula wari b'e kun ne yɛrɛ t'e ka waritigiya dɔn yɛrɛ tant que ni ne ma n da waga k'a f'e ɲɛna ko fantanya bɛ ne la e tɛ wari di ne ma mɔgɔ b'o ɲa n y'a tile joli ne bamuso ko ne ma k'a mago bɛ 50.000 de la ne ma wari in sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a fɔ n ba ye cogo min na yɛrɛ bari sabula n maloyalen don i cɛ diɲɛ bɛɛ b'a ka waritigiya kalama hali kɛlɛmamɔgɔ ni dɔgɔnin mago bɛ wari la i kana bolo bɔtɔla ye k'olu sɔn a gɛlɛya bɛ ɲina k'i muso faga du kɔnɔ a ye mun nafa ɲa i ka waritigiya ye mun nafa ɲa ara dimini bɛ fu da bin yɛrɛ ma e kɔni b'a dɔn ne ni n ka fɛn bɛɛ ye ta de ne tɛna se ka fɛn to n kunna k'a fɔ ne bɛ ja la e kuma deli ka nin kuma fɔ ne o nka ne y'i sigi ka dimi yɛrɛ ma ten tɔ ka se e ka ko dɔ kɛ i tɛ ko min kɛ ka kɔrɔ e t'o faamu dɛ n'an ma kuma ɲɔgɔn ye aw tɛ ɲɔgɔn faamu e ba bɛ i n'a fɔ ne ba de wa e fa bɛ i n'a fɔ ne fa fɛnɛ de ni furu tɛmɛna i ni mɔgɔ cɛ ka ban kɔni diɲɛlatigɛ ko o ko n'i bɛ se ka k'a tigi ye n'i bɛ se ka k'a somɔgɔ ye o b'a k'a ye ne bɛ se ka wari to n kunna cogo di k'a fɔ ne bɛ n ban ka dépense dɔw kɛ soit ne bɛ n ban ka kɛ somɔgɔw ye est ce que e kun delila ka nin kuma fɔ ne ɲɛna nka baasi tɛ n'i ka kuma faamu e komi tile fila in na ka gɛlɛn ma n b'a lajɛ n bɛ 20.000 d'i ma dans 2 jours n b'a tɔ 30.000 d'i ma ok problème t'a la i bɛ 20.000 in di ko kɛ mun min ɲininka o e ye kuma tan di ne ma e mago bɛ ne la tuguni wa i mana bɔ i ka baarayɔrɔ la i tɛ don so kɔnɔ ka t'i da lɔfu ye tan ye e ye kelen yira ne la furu kɔnɔna la i b'a kalama ne tɔɔrɔla i ka furu la nege foyi tɛ ne la bilen ara e yɛrɛ kan ka ne faamu ne ye furu waati min na temps kun bɛ ne bolo ka baro k'i fɛ kosɛbɛ nka sisan ne ka service la ne yɛrɛ de ye n yɛrɛ ka patron ye temps tɛ ne bolo k'a fɔ ne bɛ baro dɔw kɛ o t'a yira k'a fɔ ne t'i fɛ dɛ n'i ye muso furu kɔni diyagoya don i b'a nin k'o ka dɛ k'a ye nka baasi tɛ n bɛna taa nin yɛrɛ ma an bɛ to ka baro kɛ i y'a faamu wa o bɛɛ ye dɔ wɛrɛ de ye a lajɛ ne bɛna baara yɔrɔ ka se ni nin ye Ouais, chérie. Ça va? O tuma mun b'e la? E diminen don mun de la? A dun kɛra cogo di den ne yɛrɛ jumɛn fɛ yen 7 heures n bɛna jɔ fo 10 heures hali sa i ma na i bɛ tila ɲininka k'a kɛra cogo jumɛn na Chérie, n faamuya sa. E yɛrɛ b'a dɔn ne furulen don. I ka cɛ ma taa baarayɔrɔ la joona o de kosɔn ne nana retard la
ni excuse demande fait ko ne y'a cɛ wa mun y'a kɛ n ka cɛ ye donc sisan i bɛ ne de comparer ɲɔgɔn na quoi han an ka nin bɛɛ to yen ne ye ci min fɛ a kɛra cogo jumɛn na ni y'a faamuya e dimi kun ye ci in dɔrɔn de ya han e kɔni tɛ n'a fɔ ko wariko bɛna e ni ne bila ɲɔgɔn na i fɛnɛ sa i t'a lajɛ i ka n faamu dɔɔni ne bɛ k'a ɲini o ni ne ye wari sɔrɔ ne b'a ci ma e bɛ k'a ɲini ni ye wari sɔrɔ i b'a ci ne ma na n k'i ɲininka o ne ko nafa jumɛn bɛ ka ɲɛnama la fɔlɔ dɛ a fɔ n ye tan mun de bɛ yen ne ma mun ci n'i ko diɲɛ fɛn o fɛn n y'o bɛɛ lajɛlen k'i ne mago bɛ 50,000 dɔrɔn de la ala man ca 50,000 dɔrɔn n y'a tile joli ma se k'o ɲini k'o di ne ma ko ne k'i faamuya i dɔn ka tiɲɛ f'i ye ni kanu man di ala k'an dabila siɲɛ kelen o ka fisa don o don an ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ kuma misɛnnin na quoi i taara an fɛ i nana an fɛ o bɛɛ de kuma wɛrɛ n'a man di dɔrɔn an k'a dabila i ka lafiya ni ka lafiya. Siri e bɛ ka kuma min fɔ ne tɛ ka nin faamuya dɛ e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen ye e de ta ye ni e kunkolo tɛ cɛ o cɛ kan na la ne t'o fɛ kana to wariko kɔni k'an bila ɲɔgɔn na sa e ka ɲɛnamaya bɛɛ ne ta ye ni kunkolo tɛ cɛ o cɛ kan na la e t'o fɛ e bɛ ka kuma min fɔ n'o bɛ hakili la e filɛ ka mun kɛ ne e kun t'o kɛ ne la walima o tɛ tiɲɛ ye ne bɛ ka wari ɲini o ne ye wari ɲini a fɛ a ye 20,000 dɔrɔn de ci ne ma a to n k'o ci ma ni n sera so n tɛna solution ɲini a tɔ la ka ci ma han 50,000 affaire 50,000 affaire i ni ala cɛ 20,000 jɔyɔrɔ b'o la problème t'a la e 20,000 ci nana yɛrɛ la ye fɔlɔ 10 heures puis 11h50 ni sera so o k'a sɔrɔ a tɔ ci ma a to sufɛ la sa sufɛ n b'a ci ma dɔrɔn mais sisan na chérie foyi tɛ sisan na i gasi de kosɔn ne k'a fɛ i k'a to su in na sinon a kun ka di i k'a to sini de la sini kɔni tɛ ban i ka wari kunna n'ala sɔnna a ma e su kora dɔrɔn dugu jɛra han su kora dugu jɛra problème foyi t'a la sini n'i wula o sunɔgɔ la i ka baara fɔlɔ o wariko ɲɛnabɔli de est-ce que i b'an faamuya 20,000 tɛ problème joona n hakilina tigɛ o la sa ni 20,000 ye tiɲɛ sisan i ka lajɛ tan a nana o n'a sɔrɔ jara i tɛ kalen ɲɛna to yen n ka taa ci dɔ la n'an ye ɲɔgɔn dɔn an b'o kuma o tuma e dun ye nin halisa Bébé, bébé, bébé. Comment on a raté là?
Ne bɔtɔ la nin. Mɛ mɔgɔ sɛgɛnna bisa wallahi sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ de. Ara ne bɛ ka kuma yɛrɛ fɛ ne ye bɔtɔ la nin. I b'a kalama ne mun ne ka furu in na toro sɛ toro ne tɔɔrɔla yɛrɛ de. Min ɲininka o ne ye masafɛn de ya ka ne ka so parla ne t'o ye dɛ ou bien ne furu ka na ne bila kasoyadenya de la ni yɔrɔnin mun ye ne ja kɛ a tun ne ka to ka taa yen nɔ dɔrɔn o sera kɛlɛ la ne y'o de f'e ɲɛna sa e bɛ to ka ɲina de wari tɛ fɛn bɛɛ ye quoi i m'a ye hali ni ne muso jara i b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ nɛgɛ nɛgɛ de ala ni kira kosɔn to ka nɛgɛ nɛgɛ sa o la i bɛ n sɔrɔ nka e ka ko bɛɛ pɛrɛn pɛrɛnni a donna kan dɛ karisa ne yɛrɛ de mana na ka bɔ n ka yalaninw na quoi i bɛ to ka ne ɲininka i b'a dɔn a bɛ n tɔɔrɔ quoi i bɔra min dɛ e kun tagara min dɛ cɛ dɔ kɛra ninnu na sa n to yen ka lafiya i y'a mɛn i ye n tɔɔrɔ wa ayi. Ne y'i ta in faamu nka sabali de ɲɔgɔn tɛ maninfin b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ko dɔ la nka i b'i tɔn to e furu cɛ de ye ne o ni ne ko e ka dan yɔrɔ min na e kan ka dan yen hali n'a sɔrɔ tigɛ fara de bɛ dabiri ne da la e kan ka ne bonya de nka waati laban in na ne yɛrɛ bɛ k'a jate ara i ka comportement bɛɛ bɛ ka changer diɲɛlatigɛ foyi tɛ ne ma min dɔ kɛ n'i ko fɛn o fɛn bɛ k'a k'i ye min ka yɛrɛ jɛ fɛn dɔ la k'a ta k'a d'i ma a tɛ i n'a fɔ non a bɛ n kunna a tɛ n kunna mɛ n bɛ ka siran kɛlɛ de ye nka ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna sabali de ɲɔgɔn tɛ sinon diɲɛ ma don o don ne dimina i bɛna dɔn k'a fɔ ne ye cɛ min ye. E dimina o e ma dimi o o tɛ foyi kɛ ni ara la sago digi da ye dɛmɛ ye n bɛna min f'i ɲɛna o tuma e m'a faamu wa i ka furukolonden de foyi tɛ ni ara la a ka di i ye cogo o cogo an ka kɛ ten wari tɛ sa wari b'e kun e bɛ ka se ka mun de kɛ ne ye e tɛ ni nɛgɛ nɛgɛ e tɛ ni bɛrɛbɛrɛ ne mago bɛ amurunin mun na e tɛ ka se k'olu si kɛ wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye e dilan sanfɛ e bɛ ka se ka cɛya mago de ɲa ne ya i bɛ fɛ ka lafiya i bɛ fara ka bɔ ne la de sinon fali bɛ lafiya i tɛ lafiya i ɲɛ la o ye n ka kumakan laban ye ne to yen nɔ yaasa i bɛ se ka sijan sɔrɔ cogo min na. Ara ne mun ne mun fitina sugu ye la tan to e kɔni t'i n'a fɔ i bɛna bɔ ne nin de tan to ara ko a t'e kɔnɔ k'e bɛ ka segin denmisɛnninya la hali bi de walima a b'i kɔnɔ e bɛ muso gana yɛrɛ la hali bi ara ne bɛ ka f'i ye sabali i ye muso furulen de san n'i tɛ muso furulen ka fini don ta ye don i ka taa ni fali sinon i tɛ bɔ ne ka da fɛ ne ni est ce que i bɛ ka n ka kuma faamu wa ne bɛ ka f'i ye n tɛ fɛ an ka bila ɲɔgɔn na ara sabali taa fini in changer ara ne bɛ ka kuma de taa fini in changer. Sako ne b'i ɲininka mun de bɛ ne ka fini na ne fa ni ba ma kɛ e ye sa ni fini min ye ne nin kun ja ne b'o de dun ka bɔ e ko cogo di a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka ɲinɛ ko juguya dɛ o tuma ne bɛ ka min fɔ e tɛ k'a mɛn yan est ce que i bɛ fɛ ka sijan sɔrɔ i tɛ ne ara to yen nɔ walasa i bɛ se ka lafiya cogo min na ni fini in tɛ wa n bɛ dɔ wɛrɛ don min ka jugu ni nin fana ye ou bien n ma baara kɛ a bɛ cogo di. I ye tiɲɛ fɔ fini y'i minɛ wa i parila kojugu fɛnɛ
Ngantega findo dari tuku. No le fe na yem so furleni. E bigi yeta iterum so munu fe. E no lute kele tuku. Ole umso ganawi. Wale we sega fini do fini mu ja fene. Na umso furlenga fini ma damari. Wani chako fem mandai. Imanga te goke. Ni ma do re fi we. Ni fini te bone fi ngabo. Ni be tabo. Ni te tabo don so wono. Ni senta ka dadala. Imina donga fone chemi. Fini. Ni boni fini ni koro pia foi te bola. Na so eche. Kiga kulishi machu. Wali mama yugo yaba. Eki joni ndacheta. E joni ndache. Mboto flabe kinyana ya. Ara, na fiente ton abonné fino. Ita me de la ti changer. Wali ma Nte tan changer. E rotoro. Oui, chérie. On est là. Ouais. Alors, on va dîner pour nous voir. Ah bon? Tellement de cadeaux. J'espère que tu es en flatté. On a fait petit dala. Allah est fini pour nous rendre mal. Après nous sommes hygiéniques. Tellement de cadeaux. Je t'aime beaucoup. Ah bon? Wallah. J'espère que tu es en flatté. Elle veut dans la produit. Ah, bon, tu as tout donné. Parce que tu as eu un nom. On est venu. Il est ça. Il va voir. Et quand il tourne, il est miré là pour ma belle. Il est sur une chose sur le haut. À belle hygiénique. Il tire trop. Il faut nous. Il est trop. Il va voir la vie. Il va gagner ma belle. Il va me chier mon gars. Je te disais, il y a un cabinet que je veux. Il y a Ni tu me sens. Je ne t'arrête pas la vie tout comme non. et voilà ça. Parce que nous sommes déjà barrés, nous gagnons la meilleure qu'on a. Oh là, ni d'aller. Ni tu vas m'aider là pour ma vie. Souvent, ni tu veux que moi, il te faut chauffer. Ni tiens d'aller. Et puis toi, allez puis toi, il est marqué ni et les ni au quoi. Ni les t'es à fouiller familial. Tout le monde est en et je fais. Aïssa. Collègue Aïssa. Attendez-moi, chérie. Et on a mis et qu'on t'a fait avec Glana. Tiens, il dit madame là. Kadama. Ni éteigne ou dit chez lui-même. Il est déjà tout roi. Mais, il y a un problème, les jeunes n'obéissent. On a Ako ka can sisan a bɛ ka ne surugu bɛlɛ ni ne bɔra ni ne donna du kɔnɔ e kun tagara min ni e bɔtɔ ye min ni e don ɛri ye a ka nin ko ninnu bɛ ka ne tɔɔrɔ kojugu walayi. mais bi jabi ne ɲininka kana kuma fɛ i b'a to yen yɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka min fɛ yan hali k'i furu sa ka bɔ a kun ne k'i furu. E bɛ ka kuma min fɔ est-ce que ne y'a faamuya ka ɲa e ka segin a kan tan. Ne bɛ ka fɔ hali k'i furu sa ka bɔ a kun ne k'i furu walayi. Bébé c'est sûr bɛ ne furu ne ye furu sa. O jeli ne ko tɔɔrɔ tigɛ i ka ne ka ɲɛnɛma la toro yɔrɔ min ka di yan e ni ka ɲɛnɛma tɔɔrɔ ɲɔgɔn bolo pour que an den ɲɛnɛmaw sɔrɔ n'an yɛrɛ den sɔrɔ donc ni bɔra baaraw la ka na ni den bolila ka na dɔrɔn o ka di ne bɛ miiri nin bɛɛ de la walima. Mais i b'a dɔn ne jɔrɔlen don. Munna Ni ne ye furu sa ni e ma ne furu dun a bɛ kɛ malo ye dɛ. o to yen sa n'an ka da ne la Ne dalen don i la. n'an sɔrɔ ne bɛ ɲininka an ye waati joli kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est trop. Ne bɛ se k'i ye k'i to yen mais i ka di ne yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ n ka ɲɛnɛmaya la an ka jan ka tɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok, ni b'o tɛ chérie n'i ka kuma mɛn ni ne taara so ne bɛ soli sɛgɛn ne bɛ se ka n furu sa cogo min na n tɛ si ne fɛ yen su in na yɛrɛ. I b'a dɔn bile b'a bolo ka ban donc n'i furu sa. Chérie bolo bɔ n kɔnɔ ka sa n bɛ fɛ ka sɛgi dɔ de demander a fɛ quoi
n'a sera k'o kɛ n ye dɔrɔn o la n bɛ n furu sa. A banna. I b'a dɔn n'i nana furu sa tan tuguni na wari tɛ e kun a tɛ ne kun ne dun de bɛ e ka besoin kɛ yɔrɔ a bɛ sɔn ka kɛ baara ye. Wari b'u tiɲɛ ya i furu sa dɔrɔn n'i furu sa a ka bin bɛ tile n'a ɲɔgɔn cɛ don donc ni mun tilala mun y'i ta dir'i ma an bɛ entreprise dayɛlɛ o la ni fila an bɛ jɔ o baara an bɛ kɛ waribatigi ka di ni toro walayi. I b'a kalama a bɛ wari dɔrɔn de di ne ma hali nin lɔfu suguni ninnu a tɛ ninnu si kɛ ne ye yɛrɛ. Yɔrɔ min na sisan tellement ni dusukun lafiyalen don n y'a f'i keleya la e de muso ka muso chérie walayi. Bébé, tiens, et moi les gars fini ça. Et quand on a fini na sugu ne dun, nous les gars fini don taille. Ayi mina kojugu. I bolo bonga. Ne na kunte nchi. Na kumwera belela, mite nunui. Na kun jume me lara. Di force. Ko jume force. E ma mea. Furusa. Yensi mi fe kan furusa ri. Ara. Kelema te me ne cheo foka ta se furusa mo. E fe ki furusa mo ne la. Ne miri la do. Ore atuni na papier di ma. Njasi. E bla nyina minko. Bamana onyumana. Fle flat te se ka dabiri nyongo kuno. Ne ni muso nyongo te se ka sigi furu la. Ayish. Ki muso nyongo ne wara. Ara. Wati dola yani mo ni finga koke. Isi gi miri ko sebe. Nga ni e ko ge tinto ka gen dusu boy. Foi ta ko feni nimsate. Akadi ne ga sabali. Sana ngana shuko nyongo nake. Ne va deni fait papier signé dans mon furu sa. Pachite. Ne ga kuma fam. Nga fene be kuma nga kelen fiena. Ni furu sa ka bone ka du ngona. Yan jen wuli je te se ka singana ne ga du ngona. Wallahi te singana ne ga furu la du. Igo mi yere de ga furu sa de mani. Problem tala. Nga ni ba ko lolo do etaki. Me ga bigi ta na. Aya masula. Ne nga bigi me ama. Baby, mun ga kuru bi nyala tuntu. Tapi lagi funteni. Ni na manne to. Ni telema ni ga chuwa cha. Ali bongo manne sisa. Wati be nga chembe vaji. Donc na wardo balabala ni wardo la. Me la essayer ko la pri pour na la cha. Mais ni be ko fe. Akani ki fu yere de ni fu su. Olu jani. Sisan i b'i ka kɔɲɔ defi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais i b'i jilaja a kana tɛmɛ a kana jigin 20 millions duguma quoi. 20 millions. Bébé o bɛ jani wo ka ca cogo min na. Mais n mago bɛ sɔn musow bɛɛ ma wa parce que la ne terimuso dɔw bɛ yen nɔ olu ko ko ne tɛ furu. Mami, Batoma, la vie quoi. N'i bɛ fɛ an ka wari dɔ de d'u ma. Tiɲɛni pɔsɔn wa an mago tɛ wari min na an bɛ se k'o d'u ma u bɛ fini san ka na kɔɲɔyɔrɔ la pour que a ka dɔn k'a fɔ ko ne de ye wari d'u ma u ka fini san wa. Hali n'u ko mun m'a fɔ a ye mun cogo dɔrɔn ne ka fini san ka bɔ o la. E yɛrɛ sɔnna dɔnkilidala dun ka nin ka kɔɲɔ sugu de. Mali bɛɛ la ni e yɛrɛ sɔnna artiste min ye k'a bɛ se yɛrɛ yɛrɛ de o jɔn. An tɛ maramba wele ayi maramba ma yen nɔ.
ye Mamadi jaabi awɔ an k'o ta Wala durian. Maria. Moli mama sama di ma. Tapi kila lagi dua isi dalam. Yo betul. wale Man. Ayah itu. ni yɛrɛ bɛ Ini program full time ni. Bébé. Ne ko mun de bɛ yan nɔ Jean ne bɛ k'e de ɲininka Ini mula. Jean ni sunkurubamuso in fɛnɛ jɔn ye he kana na ne dɔgɔya dɛ esigi e kunkolo ka kɛnɛya e de ye sunkuruba ye bébé de ye jɔn ye Wala ni tiɲɛ dɔn yɛrɛ. K'e jɔn ye. Jean e ko k'e tɛ ne de dɔn wa wayi n y'a faamuya I ma miiri dɛ ne yɛrɛ tun bɛ fini san ka di e ma Jean ka wari d'i ma I k'a k'i diyaɲɛ ko nka bi muso yɛrɛ b'i bolo so kɔnɔ yan I bɛna fɔ o ɲɛna ko ne ye jɔn ye Hey. Ni kantida. Ita o jɛgɛ bɛ ji la. Ci wɛrɛ ko muso bala min tɛ sɛsi bɔ ye o. F'i dɔn kan ko f'i ye. I donna so kɔnɔ I nana sɔrɔ a man ka maraji kumaw la. I bɛ don ka fan bɛɛ kalaya. Mun de bɛ yen? An ye mun de kɛ? Jean hali fini min filɛ e kana I ka fini sannen tɛ ne Ara de y'a san ka d'i ma e ka ne nɛgɛ nɛgɛ ko ne ka n furu sa ka bɔ n cɛ kun k'e bɛ ne furu e ma se ka ne sara kɛ foyi ye fo nin kana ni sunkurubaw ye I ka so kɔnɔ Voilà. Posi minɛ yɔrɔ ma. E m'a fɔ ko ne de y'i furu sa ka b'i cɛ kun ko m'i furu wa? kosɛbɛ I m'a fɔ ten wa? N'o fɔra ye I ni Ala cɛ de kunkolo bɛ sɔn ma. I hakili bɛ sɔn. K'i to I ka furu la. Cɛ wɛrɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ k'i furu sa k'a b'i furu I bɛ da o la. I bɛ da o la. Hali diɲɛ muso bɛ banna ka di kelen ma. Walayi bilahi n kalila Ala la ne kan ka muso min furu I t'a la. F'i ka da o la. I t'o kalama wa? I ye mun kɛ cɛ dɔw la mun b'a yɛrɛ I t'a ɲɔgɔn kɛ ne Jean na. Ni mago bɛ muso la muso min ka du jɔ. Sini ma sini kɛnɛ ma hali n tɛ ka du kɔnɔ muso min bɛ se ka du dilan kɔ mais I t'a la. I ye muso sugu min t'a la. Hey muso furulenw n'aw furula a y'aw hakili sigi a ka furu la k'aw cɛw bonya walasa ka furu ka minɛ aw bolo mais e bɛ furu la e bɛ kamalen tigɛ kɛnɛ ma ko ne k'i furu ma danga de bɛ ne quoi walima ne y'a fɛn ko ne tɛ fɛn kala ma I t'i yɛrɛ dɔn bilahi n kalila Ala la hali muso furu ka fisa n'aw furu ye bi parce que o b'u yɛrɛ dɔn I bɛ n'i jɔ ne han zan han pitigi parata hey bɔ n ka so kɔnɔ bi bɔ bi ye hali siri gilason na n tɛ fɛ ɲɛ ka da I kan I bɛ ka kuma faamuya kɔnɔ taa ka bɔ yan. Jean e ma ne I ka bɔ n ka so. bébé de hali ka nin kɛ an ka se ka fɛrɛ an ka bolo ma Bɔ bani. e lamɛnni tɛ e bɛna mun kɛ yan nɔ tuguni Bɔ. nka ne y'i sara kɛ Ala ye